An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko an ka finitigiw kɔni k'u to u ka lakana yala la, Gosi ale ni Gawo sira min kɔni bɛ taa yen yɔrɔ la, u kɔni taara bɔ mɔgɔ saba kan, mɔgɔ saba minnu kɔni marifa tun b'u bolo ani maramafɛn wɛrɛw. A kɔni yirala k'a fɔ kɔni ko ni mɔgɔ saba ninnu kɔni ka ninnu de ye maaw ye minnu kɔni tun bɛ sira da mɔgɔw ɲɛ n'u bɛ taa nin sira in fɛ ni ka u bolofɛnw bɛɛ minɛ u la. Nin ko in kɔni yɛrɛ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen de ye. Wa an ka finitigiw minnu ye nin minɛ, a yirala k'a fɔ kɔni ko u taara n'u ye Sevare yen kɔni, k'u bɛ ka jateminɛw kɛ k'a lajɛ hali bi u nɔ bɛ fɛn minnu na. A kɔni yirala k'a fɔ kɔni ko n'i y'a jate ta k'a lajɛ yɛrɛ, ko ni maa saba ninnu kɔni, ko siga kɔni kelen b'a la k'a fɔ ko u nɔ bɛ maa minnu fagara, an ka finitigi saba minnu fagara Gawo a ma mɛn kosɛbɛ, minnu a fɔra ko u kan yɛrɛ tigɛra de. Nin maa kɔfɔlen ninnu kɔni, ni o ye mɔgɔ saba minnu minɛna, a fɔra kɔni ko ni u bɔra Sevare kɔni, k'u bɛ tila ka na bila ka na Bamakɔ, cogo min na kɔni u bɛ to yɔrɔ la, yɔrɔ minnu lakananen don, u kana se ka boli walima mɔgɔ wɛrɛ kana se ka na u labɔ. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye Ɲawulen ye, ni ale bɛ Mali ni Guinée dancɛ la, yen kɔni maaw y'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmew, k'u kɛlen don k'u ni kɔni tɔɔrɔ kosɛbɛ. Hakili lajiginna nin yɔrɔ in de la, a ma mɛn kosɛbɛ, mankan dɔw delila ka wuli Guinée donsow ale ni an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ, fo an ka finitigi dɔw fagara a ko la. Mɔgɔ minnu bilala ka taa walasa ka lakana kɔni sabati yɔrɔ in na, ni o ye gendarmew ye, a yirala k'a fɔ kɔni k'olu kɛlen don ka wale dɔw ta minnu kɔni kɛlen don ka maliyɛn minnu bɛ yen k'u ni tɔɔrɔ kosɛbɛ. O wale ninnu na, an bɛ se ka yira la k'a fɔ kɔni ko min ye minnu yɛrɛ bɛ damada la, ko n'u bɛ b'u ka baarakɛyɔrɔ la ka taa so walima ka bɔ so ka t'u ka baarakɛyɔrɔ la, ko u kɔni u ni n'u ni gendarmew bɛnna, ko gendarmew kɔni bɛ fɛn sɛbɛn sugu bɛɛ ɲininkali k'u la, ko o sɛbɛn fɛn o fɛn kɔni ni o ma sɔrɔ olu kun, ko gendarmew kɔni bɛ olu jagoya kɔni ka 1000 kɔni sara o sɛbɛn ninnu kelen o kelen kunkɔrɔ. Wa ko ni o yɛrɛ si ma sɔrɔ i kun yɛrɛ, ko kuma dɔ la k'u bɛ mɔgɔ bila ka 10,000 walima 10,000 ni kɔ yɛrɛ sara. O kɔni ko kɛlen don k'olu tɔɔrɔ kosɛbɛ. Olu kɔni b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ cogo min na u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nin wale ninnu kɔni na cogoya min na. Ayiwa an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, an ni ce aw ka kulomajɔ la.